kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. aw ni ce a ka kanuya kurayeli la ka ɲɛsin maraka fama ka journal bambara lamɛnli ma bi ye juma ye juin kalo tile 8 san 2018 a labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne seyidu sila maraka fama fɛ morikɛ tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. wulikajɔw olu bɛ sen na yaasa région 9 kura minnu n'olu sigira sen kan olu ka baarabolo olu bɛ se ka waleya cogo min na maa minnu b'o laɲini na u y'a jira k'a fɔ ni juin kalo tile 20 tɛmɛna olu tɛna préfet olu lakodɔn bilen. ayiwa terrorisiw u dɔnyɔrɔ kɔni banna u dɛsɛra muguci la sa k'u ta kɛ bagansuyɛn ye jamana cɛmancɛ bolo fɛ Mopti mara la. nin ye nɛgɛjugu ye nɛgɛjugu minnu n'olu tigɛ kɛra u ku ye k'a sababu kɛ u tun baara ye adamaden feere de ye u tigɛ kɛra u ku ye 7e arrondissement maaw fɛ dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. aw ni ce aw ka kanuya kurayeli la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma. an bɔra ka fɔ sisadani na région 9 minnu n'olu sigira sen kan wulikajɔ bɛ sen na yaasa olu bɛ se ka don ba la o région 9 u sigira jamana fangamarabaw fɛ nka u ka baarabolo olu ma waleya maa minnu bɛ o wulikajɔ la olu kɔni ye a dankɛnɛmaya k'a fɔ ni juin kalo tile 20 tɛmɛna ka sɔrɔ o région 9 in ma don ba la olu tɛna préfet ninnu k'u lakodɔn bilen u ka fangamara kɔnɔna na i n'a fɔ assemblée nationale o kɔnɔko sariyaw o y'a laɲini cogo min na o tomiyɔrɔ 90 o de ye k'a fɔ hakɛ bɛ wasaden bolo ka minisiri wele minisiri min n'o y'a jɛ ka n'o ɲininka a dalakan na jamana lahalaya dɔ kan nka wasaden min bɛ n'ale bɛ Buguni mara la CDS o parti o kɔnɔna na honorable Zumana Nci Dumuya ale ye commission loi o président ye assemblée nationale kɔnɔ ale kɔni ye sɛbɛn dɔ di assemblée nationale président ma o sɛbɛn in o de tun ye ko dala ɲininkali b'a bolo ka ɲɛsin ministre ma mun ɲɛsin bɛ administration territoriale décentralisation o lahalayaw ma Mohamed Ag Erlaf a tun bɛ région kura minnu n'olu sigira sen kan olu bɛ se ka baarabolo k'olu dabɔ cogo min na a tun bɛ o lahalayaw a tun bɛ o de ko fɔ u sigira sen kan kabini waati min na Amadu Tumani Ture ale bɛ fanga la nka kununko sɔgɔma balinako kɛra mun ye o de ye k'a fɔ ko minisiri ale ma ye kɛnɛ kan yaasa a bɛ se ka dala ɲininka cogo min na nka ko kumafoli ye kumu in ni jɔsen bɛ o kɔrɔ région 11 dayɛlɛlen région 2 de bɛ minnu ka ko n'olu donna ba la Meniaka ani Tawudeni olu bɛ jamana ɛkɔrɔyanfan fɛ n'an hakili b'a la maa dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ région ninnu ka baaraw dabɔli a ka se ka waleya cogo min na u taamara mɛkalo tile 15 tɛmɛlen o kɛra Buguninkaw fɛ yen u bɔra stade municipal la Sakoro mairie Jakite tɔgɔ la ka taa préfecture la ka t'u ka kɔnɔkow ka tɛ u bɛɛ lajɛlen daŋɛnɛmaya ye collectif in ɲɛma n'o ye Mamba Kulibali ye ale y'a fɔ ko ni juin kalo tile 20 tɛmɛna san 2018 k'olu tɛna préfet k'olu lakodɔn bilen o région ninnu o ye Bajangara Joyila Douanzan Kita Kucala Nara Ɲoro ani San hakilina jiginna ministre weleli k'u ɲininka u dalakan na kuma dɔw la a bɛ carin kosɛbɛ fɔ kumakolon u b'olu fili ɲɔgɔn kan o laban o kɛra Dr Umar Mariko ale ye ministre alama hinala la Sada Samake ale y'o weleli min kɛ no olu ye ɲɔgɔn lajaba kosɛbɛ. kunnafoni labanw ye mun daŋɛnɛmaya o de ye k'a fɔ ko mugujugu cilaw jatigɛwale kɛbaw n'o ye terrorisiw ye jamana camancɛ bolo fɛ k'u kɔni dɛsɛra kɛlɛ la dɛ k'a sababu kɛ faamaw olu bɛ k'a dato u la u ta kɛra bagansuyɛn ye sisan o seereya ye jumɛn ye an ka wolomasiri taabaw faamaw alamisa juin kalo tile 7 san 2018 sɔgɔmada fɛ u ye misikulu dɔw de minɛ terrorisi dɔw la a kɛra kuba ye jene mara la a bɛ Mopti région fɛ ni kunnafoni ninnu daŋɛnɛmayara wolomasiri taabaw faamaw u ka ɲɛmayaso kunnafoni diso diriba fɛ u y'a jira k'a fɔ u ye bagan ninnu gɛngɛn ka taa n'u ye u bɛ se ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ cogo min na mɔgɔ minnu ta ye baganw ye n'olu lajɛyara olu ka baganw olu bɛ segin u ma cogo min na ko mugujugutila jatigɛwale kɛbaa ninnu terrorisi ninnu u bɛ ka yaasa ka maaw kunkari ɲɔgɔn na fulaw ni dɔgɔnɔw u bɛ ka waleya cɛjuguw de kɛ fulaw tɔgɔ la yaasa dɔgɔnɔw bɛ funu ka kɛ olu kan yalima u bɛ waleya cɛjuguw kɛ dɔgɔnɔw tɔgɔ la yaasa fulaw bɛ ɲamakin ka k'olu kan cogo min na ka sigi gɛlɛya k'o waleya ani ɲɔgɔn cɛ a ka diya k'a sɔrɔ fula ni dɔgɔnɔw depuis lawale olu bɛ sigi la ɲɔgɔn fɛ lafiya ani ɲɔgɔn faamu na. gorobaraw no olu ye maa tigɛ falenba ninnu ye minnu disi ko an bɛɛ ni banakun bɛ se ka sɛnɛ a kan olu ka kulu min bɛ yen n'u kama association des gorobara du Mali AGBM jamana ɲɛmaayasigi kalata min n'a bɛ senna anw fɛ yan n'a ta ko fɔlɔ bila min ka juin kalo tile 29 kɔnɔ u ko olu b'u jɔyɔrɔ fa k'a sababu kɛ tɔgɔjugu min dalen bɛ olu kan olu bɛ se k'o tɔgɔjugu in wuli ka bɔ yen cogo min na bɛɛ y'olu kɛ kɛlɛkɛla ye bɛɛ y'olu kɛ maa dɔ ka dimi bɔla ye fo k'a sɔrɔ olu fana u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa jamana ko la cogo min na u ko kabini san 1997
association de gorobara du Mali AGBM a sigira senga a ka laɲini ye a sigidon o de ye k'a fɔ u ka sariya batobaliya ka o kɛlɛ ka maaw dankɛmɛyabaliya ko o kɛlɛ ka maaw lajabali ko o kɛlɛ ka fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ bonya ani ɲɔgɔn faamu ni ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbela adamadenya hakɛw tangali o bɛ se ka waleya cogo min na o de kosɔn sa u ka nin laseli ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma nin donni kama a kɛra juɛnkalo tile 6 radio sewa o dukɛnɛ ma bulkasomugu la u ka kuma lasela min bɛ n'o ye Bani Daɲɔn ye ale y'a jira k'a fɔ k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma politikimaw u kana gorobaraw kɛ u ka dimi bɔlan ye ka olu ta ka t'olu su maa dɔw la olu ka t'olu lanjaba k'o tɛ olu ka baara ye olu ka baara ye bɛn ani kelenɲɔgɔnya lajabali o bɛ se ka dabila jamana kɔnɔ cogo min na président AGBM o tɔgɔ la Kekuta Sisoko ale ko gorobaraw maaw do olu kɔni ka maaw n'u bolofɛnw lakana u ka laɲini ye o de ye o kosɔn sa olu bɛ wele bila jamana fangamarabaaw ma élection in olu b'u jɔyɔrɔ fa la a bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ cogo min na ka tila ka wele bila faamaw ma ni cɛta bɛ kɛ surasi cɛta u k'u miiri gorobaraw la ka sababu kɛ olu fan bɛɛ u ka kɛnɛw golo la tuma bɛɛ u bɛ farikolo ɲɛnajɛw kɛ ka fari jo olu bɛ se ka ta surasi cɛta la cogo min na u fana k'u jɔyɔrɔ fa jamana lakanali la. Umu Sangare n'ale ye wasolon sorofe kɔnɔ ye wasolonkaw ka ambassadrice a taara faransiikaw fɛ yen dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen in na u festival ba kɛnɛ kan n'u ko ma ko We Love Green nin ye faransɛw ka festival ye u bɛ mun kɛ kabini san 2011 Umu Sangare nin kɛnɛ kan a de sina k'i to fɔlisen duman kɔnɔ ka sin ka wele bila Spiderman malien ma n'o ye Mamadu Gassama ye n'ale de y'i pan ka yɛlɛ sanaso o 4nan na ka sɔrɔ foyi t'a tigɛ la a yɛrɛ farikolo jo la de ka taa den ta ni san 4 musomanin ka taa o kisi o mun gulomɛ sanni dugu cɛ a bolo bɛ cɛ dɔ bolo o tɛ sɛbɛn k'a layɛlɛ a ko Mamudu Gassama a kɔni kɛra star de ye koyi n'o ye maa jolen ye mun n'a dɔn bɛ diɲɛmaa fɛ Umu Sangare y'a wele ka na k'a yira diɲɛ na k'a fɔ nin ye Mali ka kunnawoloden dɔ ye mun n'a ye Mali tɔgɔ labɔ ɲuman sira fɛ diɲɛ bondakun kan a ye foli ta ni k'a taga ɲɛsin funɛgɛni ma a yɛrɛ tun bɛ yɛlɛ Musa in na Mamadou Gassama. Nin ye nɛgɛjugu ye jugutigiw don minnu n'olu minɛra ni tigɛ dar'u kan olu tun ta ye adamaden feere de ye 7e arrondissement maaw olu de ye wulikajɔ kɛ tigɛ bɛ se ka da ninnu kan cogo min na ntɛnɛndon juɛnkalo tile 4 gare routière la Sogonikɔkaw fɛ yen u ye tigɛ da a ɲɛmaa kan réseau in ɲɛmaa kan n'o ye Lamine Keyita ye laginɛkaden don a bɛ anw fɛ yan olu tun ɲɛsin bɛ baarakɛdenw de ma baarakɛden minnu bɛna ka bɔ so u bɛ t'olu kunbɛn k'a fɔ k'u bɛ baara ɲini u ye k'a sɔrɔ u bɛ taa u lajaba de nin donni kama ɲɛmaa ale minɛra juɛnkalo tile 4 tɛmɛlen 7e arrondissement cɛdenw fɛ k'a sababu kɛ bogotiginin dɔ de nana ka b'u ka dugu la n'o tɔgɔ ye Ami Kone a si bɛ san 16 la u ka réseau ɲɛmaa in n'o ye Lamine Keyita ye a filɛ k'o nɛgɛ k'a bɛ t'o don baara la ka taa n'o ye yɔrɔ datugulen dɔ la ka taa kulusi jarala kulon ta ka ɲɛsin o ma a tilalen sa a taara o de don baara la muso dɔ fɛ yen de k'a ka compte bancaire numéro d'o ma muso in bɛ to ka den tannin ka wari k'o kɛ a ka o waganden kɔnɔ a b'o kɛ jufa kɔnɔ fɛn ye den tannin tora o de la sa fo ka na a funu k'a sababu kɛ a y'a bɔ o muso fɛ yen a taara don dɔwɛrɛ fɛ yen fo segukaw fɛ yen o kelen don a bɛ dennin ka wari minɛ kalo sara wari minɛ k'a dun dennin dimina a nana tuguni ka na ɲini k'a ye autogare la Sogonikɔ a taara di nin sen fo laginɛkaw fɛ yen kalo sara o bɛ jigin ale ka waganden kɔnɔ ale b'o dun dennin bɛ baara fu kɛ dennin ye kalo 4 kɛ o cogo la a ma ɲɛ sɔrɔ a la Ami Kone baaraden n'a nana ka bɔ wulasi la san 16 a filɛ ka taa i dana tigɛ 7e arrondissement maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Lamine Keyita k'a tigɛ k'a ku ye k'a sɛgɛsɛgɛ a ko ale ni maa 4 wɛrɛ bɛ nin jɛjugu in na u y'olu fana tigɛ k'u ku ye olu fana ko k'olu ni maa 4 wɛrɛ fana bɛ nin jɛjugu in na u bɛ k'olu de ɲini o maa 4 laban olu de ma ye u kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ yasa tigɛ bɛ da olu kan cogo min na Lamine Keyita a n'a nɔkan maa 4 u taara n'olu ye Bamakɔkura lycée la n'o ye Kasobonba ye olu ka t'u dakan kɔnɔ yen nɔ n'o ye u ka kiiri n'u ka kiti ye ni na dan sigi an ka bi lɛseliw la mun labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na juma juɛnkalo tile 8 san 2018 sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la a ma nɔgɔn a tɔ timɛ ko ɲuman ala k'o di an kelen kelen ma an bɛ dɔgɔkun kun fɔ de la senna fiɲɛbɔ o ka kan nka janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko ka ɲi an ka hakili to an yɛrɛ la ni ala ma ka jɔnya jɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛndon ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma aw ni cɛ ka kulomajɔ la hakɛ dɔ bɛ nin kan salamu Mamadu ne y'a fɔ wasalim.